N'u ko k'i sirilen don, k'i sen melekelen don suya juru fɛ, a fɔ ko ne ko k'a bɛ bɔ. I y'a faamu wa? N'u ko k'i dabalilen don, k'a ka dugu bɛɛ bɛ k'i dabali ka taa bila kɔlɔn kɔnɔ ka gabakuru bila a kan, a fɔ ko ne ko gabakuru in bɛ sauter ka bɔ. Ko n bɛna yiri ni kilisi d'u ma. Ne y'a tila don bi su in na, ye juma su ye, n bɛ tila ka kuranɛ di. O ko kuranɛ yɛrɛ de ne t'a la dɛ, mais a ye to k'a to n ka mamuso ka fɛn ninnu di quoi. Voilà, n balimakɛ, yiri lamɛn. Yiri dɔ bɛ Bamakɔ yan, u b'a san ka wuli k'a min, nka caman t'a nafa dɔn. U b'a dɔn min na, n'i y'a min, tiɲɛ yɛrɛ la, a bɛ maa bazɛn nettoyer. Ni infection ninnu b'i la, a b'o bali. Ni sugunɛkɛbana ninnu b'i la, a b'o bali. Bamakɔkaw ko ko segu fali, han, anw ko seli fali, mais dɔw b'a fɔ ko jofa. Yɔrɔ don ko ne y'a f'i ye yan ko ni boli bolitigi, ne ja dara i ka boli kan dɔrɔn, a banna, a tɛ kɛ boli ye bilen. Ala y'a dɔn di ne ma kuranɛ na, k'a dɔn di ne ma kilisi la. Ni ne lumière tɛ nin ye, ni ne ye lumière bila yan fɛ sisan, ne ja ka da i ka boli kan, a banna. N b'a dɔn ni yiri min ye go. N'u ko k'i dabalilen don, n bɛna yiri d'i ma ani kilisi. Bilahi talahi, n'a ka di ye sini, n'i m'a bɔta sɔrɔ, parce que an man ka yiri bɔ de. Tiɲɛ yɛrɛ la, i b'a dɔn min bɛ yiri bɔ ni yiri san cɛ. N k'a yɔrɔ fɔ caman ye, an balakaw de bɛ Bamakɔ yiri ninnu caman bɔ ka na. I b'a dɔn, i b'a sɔrɔ a dɔw ka ɲi, a dɔw man ɲi. A tiɲɛ yɔrɔ bɛna kɛ jumɛn ye? N'i taara yiri bɔ sisan, an balakaw ka hakɛ to, n'a y'a sɔrɔ a magara yiri ninnu na k'a sɔrɔ ale man sanu, a bɛ règle la. N'i ye dabali min kɛ yiri in na, n'i ye kilisi min fɔ a la, a t'a minɛ. N'i y'a ye ko an bɛ siga k'a fɔ ko i kana taa yiri san kuma dɔ la, a kɔrɔ tɛ ko yiri in sannen tɛ se k'a kɛ. Mais cɛ de nana ni yiri in ye wa, muso nana n'a ye wa? Muso nana n'a ye tɛ baasi. Yala muso in bɛna waati min na, a bolo kun tɛ ji la wa? O kɔrɔ ye a kun tɛ règle la wa? Bon, n'e t'o dɔn sisan, i bɛ taa fɛn dɔ san sugu la, hakili ne y'a san, ne y'a kɛ tan, wala yiri in don. Mais fɛn dɔ de bɛ yen, hali n'i bɛna muso dabali, n'a bɛnna ka règle ma, a t'a minɛ. Ala y'o kɛ, Ala yɛrɛ de y'o kɛ. N'i bɛna muso dabali, n'a bɛnna règle ma, a t'a minɛ. Dɔ bɛna fɔ ka règle bila a la kun. Ɔhɔn, mɔgɔ bɛ règle bila muso la, n ko b'a sɔrɔ a t'a la de. O bɛ kɛ o, muso b'i dɔgɔya sisan sisan, i b'a fɔ taa, a bɛ Bamakɔ kotɔn bɛɛ san k'a ban, a ka règle ti jɔ. Bani ko k'an k'o dabila, n t'o kɛ. Nka o ye a t'a la de, i y'a k'a la. Mais ni muso bɛ règle la, Ala ye bonya dɔ da muso kan, n'i y'a bon, a t'a minɛ. Wa n'a a magara fɛn min na, e m'a ye fɔlɔ mɔgɔw tun b'a fɔ ko muso kana gɛrɛ u ka yɔrɔ la. A kɔrɔ tɛ muso tana y'o ye. Mais ni muso nana gɛrɛ k'a sɔrɔ règle b'a la, n'a magara i ka cɛminɛnw na, a tiɲɛna. O de ka sɔrɔ fɔlɔ mɔgɔ caman tun bɛ yen, u b'a fɔ hɔn, kana gɛrɛ n ka cɛso la, kana gɛrɛ n ka cɛso la. A bɛ mɔgɔw kɔnɔ ko muso koɲɛ don. N ko muso de y'i bange, muso de y'i bange, muso koɲɛ tɛ o. Mais secret dɔ de bɛ muso la, Ala y'o bonya di muso ma, o de ye règle ye. I y'a faamu wa? N'a magara fɛn o fɛn na k'a sɔrɔ o b'a la, a bɛ tiɲɛ. O kuma na, fɔlɔ mɔgɔw tun b'a fɔ ko kana gɛrɛ n ka cɛso la, kana gɛrɛ n ka cɛda la, kan'i bolo don nin na, parce que i ka sanu wa, i ma sanu wa, a fɛn min don, a bɛ cu mɔgɔ kan. N b'i ma, bilahi talahi, ayatollah bɛna f'i ye nin yiri in, n'an b'a fɔ a ma ko segu fali, ni dɔw ko seli fali, ni dɔw ko jofa, an b'a fɔ seli fali de, mais Bamakɔ ko segu fali. N'i y'a yiri sɔrɔ k'a bɔ, o de ka ɲi. Nka n'i m'a sɔrɔ, minnu bɛ yaala n'a ye, a san o kun, walima taa sugu la i k'a san. N'i y'a san, i bɛna minɛ a kuru kelen. Mamadu, yiri min ye fɛn kɔnɔ kelen ta ka di yan dɛ. Wala, parce que i b'a dɔn, dunyalaka dɔw bɛ yen nɔ, n'i m'olu kɔrili ni ɲɛ komi ayi, dɔ bɛ yan fuga in kɔnɔna, fuga in kɔnɔna lajɛ, fuga in komi dɔ bɛ yen de. Ayi, o to yen, o tɛ fuga in kɔnɔna lajɛ. Wala, nka a parce que nin bɛɛ fɔ kun ye min ye, sini dɔ ka n'i jɔ, ayatulayi, ne ka forfait kun banna dɛ, ne ma yɔrɔ faamu, taa n ka YouTube kɔnɔ walima taa n ka Facebook la. N'i ye ɲininka, n t'a fɔ dɛ, mais n bɛna expliquer, expliquer da. Hali n'i ye dunyalaka ye, hali n'i kɛra Madu Dunbiya ye, i bɛna nin faamu. I y'a faamu? Ala k'a lafiya. Madu Dunbiya, Madu Dunbiya kɔni k'a ma lafiya kosɛbɛ. A ka waliyu, Madu Dunbiya tɛ e delila ka Dunbiyala kɛ waliyu ya? Aa, a man ca o. Aa, nka Ala ye waliyu kelen d'u ma Mali in kɔnɔ yan, maa ɲuman dɔ koyi. An bɛ dugawu kɛ, Ala k'a mɛn an kɔrɔ, Ala k'a lafiya, Ala kɛra kosɔn. Ɛ, o ta ka di a tɛ sa, n bɛna exemple de d'u ma. Ɔn, n ko Dunbiyalakaw t'a faamu n'i ma yiri ta k'a yira u la. N m'a fɔ kun de y'o ye koyi. Ɔn, i n'a fɔ sisan furakuru tɛ nin ye sisan, n'i ye jofa, Ganaw b'a fɔ ko jofa, Ganadugu. An b'a fɔ ten. Ɔhɔn, ko jofa. Seli fali, aw t'a fɔ seli fali quoi. Voilà, Ganaw b'a ko jofaga, mais an ka Segu kan na, an b'a ko seli fali, Bamakɔkaw ko segu fali. Yiri kelen, kilisi in de bɛ fɔ a la. N ye kilisi min fɔ sisan k'a bɛ kɛ tulu la, a yiri taw de filɛ nin ye. Ni mɔgɔ min kamana gana ko walahi, ne ka nin ko in tɛ gansan ye, n kan tɛ turabudalaw ka kuma yɛlɛma ko ninnu ma dɛ. Finman ye nin fa, jɛman ye nin tɔmɔ, jamazan tɛ, pan tɛ, forokan tɛ, n kan tɛ o ma. Bilayi, maa bɛ dabali bana dɔn k'a sɔrɔ fɛn tɛ, turabu tɛ. I y'a faamu? Ni dabali b'i la, n'i y'i da, hali ni wuli kuma sera, i b'a fɔ k'i wuli kuma ma se, i b'a fɔ k'i sirilen don k'i da. Dabali b'a kɛ mɔgɔ la. Ni dabali b'i la, n'i da don mɔgɔw ka ko la, bilahi, mɔgɔw b'a fɔ k'i da bɔ a la. Dabali b'a kɛ. Ni dabali b'i la, n'i ye baara sɔrɔ, bɛɛ ko k'i ye baara sɔrɔ tile kelen, i yɛrɛ bɛ taa ko dɔ kɛ k'a tiɲɛ, e yɛrɛ de bɛ ko dɔ kɛ k'a tiɲɛ, nimisa bɛ ne k'i fa. Dabali b'a kɛ. Mɔgɔ bɛ dabali dɔn k'a sɔrɔ a tɔgɔ ye di, mɔgɔw m'a fɔ ko i dabalilen don. A bɛ tan, a bɛ tan. I bɛ segu falen ɲini walima seli falen, an k'a fɔ bamakɔkaw ta in fɔ cogo la sisan, n'o tɛ an b'a fɔ seli falen walima jofa. N'i y'a ɲini, i b'a minɛ, i b'a kɛ tan tu bisimilahi. A lamɛn dɛ, kojugu damadɔ de bɛ yen, n bɛna olu ta. Kojugu damadɔ, n bɛna olu ta. I b'a fɔ o la tu bisimilahi, jo fu, jotigi fu. Ala ye jo fa ka jotigi fa, dugukolo ye jo dun ka jotigi dun. Jotigi ma se ka fɛn kɛ Ala la, jo ma se ka fɛn kɛ Ala la, jotigi ma se ka fɛn kɛ dugukolo la, jo ma se ka fɛn kɛ dugukolo la, jotigi kana se ka fɛn kɛ ne na. Ne ko Ala, ne ko a kɛra. To to bisimilahi, suba fu, suya fu. Ala ye suba fa ka suya fa, dugukolo ye suba dun ka suya dun. Suba ma se ka fɛn kɛ Ala la, suya ma se ka fɛn kɛ Ala la, suba ma se ka fɛn kɛ dugukolo la, suya ma se ka fɛn kɛ dugukolo la, o kana se ka fɛn kɛ ne karisa la. Ne ko Ala, ne ko a kɛra. To to bisimilahi, dabali fu, dabali jugutigi fu. Ala ye dabali fa ka dabali jugutigi fa, dugukolo ye dabali dun ka dabali jugutigi dun. Dabali, dabali ma se ka fɛn kɛ Ala la, dabali jugutigi ma se ka fɛn kɛ Ala la, dabali ma se ka fɛn kɛ dugukolo la, dabali jugutigi ma se ka fɛn kɛ dugukolo la, dabali jugutigi kana se ka fɛn kɛ na, dabali kana se ka fɛn kɛ na. Ne ko Ala, ne ko a kɛra. To i bɛ nin fɔ fɛn na, jofaga la, a yiri la, siɲɛ 7. Mais n'i ye cɛ, i b'a kɛ kuru 3 ye, n'i ye muso, i b'a kɛ kuru 4. Dɔ bɛna fɔ sisan, est ce que a kuru ta ka di ma wa? A fɔ i ka mɔgɔw ka kuru 4 tobi k'a ji bila ka taa d'i ma. N'i dalen don i ka mɔgɔ min na, a bɛɛ ni kuranɛ cɛ, n ka vocal in ta, i k'a ci a ma k'a k'a kɛ. N kalenna kuranɛ na, walahi, Ala ka kumakan min filɛ nin ye, n'i y'a kɛ, i b'a jaabi di yan ni. Mais c'est kojugu nin bɛɛ tɛ se ka généraliser yan. Ɔ, o de ye o généraliser de filɛ nin ye, o de ye dabali kojugu yɛrɛ généraliser ye, dabali de ye. I y'a faamu wa? Bolitigi de bɛ dabali kɛ, suba de bɛ dabali kɛ, mori de bɛ dabali kɛ, soma de bɛ dabali kɛ. O de ye tu bisimilahi, dabali fu, dabali jugutigi fu. Ala ye dabali fa ka dabali jugutigi fa, dugukolo ye dabali dun ka dabali jugutigi dun. Dabali ma se ka fɛn kɛ Ala la, a ma se ka fɛn kɛ dugukolo la, a ma kana se ka fɛn kɛ nin na. Dabali jugutigi ma se ka fɛn kɛ Ala la, a ma se ka fɛn kɛ dugukolo la, a kana se ka fɛn kɛ nin na. Ne ko Ala, ne ko a kɛra. Tu a kala la siɲɛ 7. I k'a kɛ ta la, i k'a tobi, i k'a ji k'i ko ji la k'i ko. N'i bɛ se k'a ji bɛɛ lajɛlen sɔrɔ k'i ko, i k'i ko. N'i y'i ko, i b'a lakale ayatula ye ko ayatula ko i ma nɛgɛ, n kalenna Ala la. I b'a kɛ siɲɛ 7 de. Kilisi in, n'i b'i ko wa, siɲɛ 3, cɛ ye siɲɛ 3 ye, muso ye siɲɛ 4. Wa hali n'i bɛna kuru bɔ, cɛ ye kuru 3 ye, muso ye kuru 4. Kilisi de, kilisi de bɛ fɔ siɲɛ 7. Mais n'i bɛna kɛ ka tulu dilan, n'i bɛna kɛ ka tulu dilan, ni yiri in t'i bolo, i b'a kɛ siɲɛ 21, parce que e muso tun b'a bɛɛ kɛ. I y'a faamu? A bɛ nin di yan don min na, o don a nana ko dɔ de senfɛ. An taara balontan yɔrɔ de don. N y'a f'i ye kabi Ala ka ne da, kabi Ala ka ne da, ne ni mɔgɔ ka jɔ ka kɛlɛ maa kelen pewu, hali denmisɛnninya la. Yɔrɔ denmisɛnninw bɛ ɲɔgɔn ta ka ɲɔgɔn ben ka kɛlɛ ka taa fɔ so ka taa kɛ tan. Ne ni mɔgɔ ka kɛlɛ maa kelen pewu, n'o tɛ, bilayi, ne tɛ se maa ma. Bilahi talahi, ne tɛ se maa ma. Ne ni maa kelen de kɛlɛ la, a y'a kɛ n tɛ fari la fiyewu. I y'a faamu? Mais Ala y'a lebu o don balontan terrain kɔnɔ yen, ne y'a ta k'a bɛn duguma. Mais ne nana min kɛ, ne y'a fɔ n mamuso ɲɛna. Ne mamuso ko ko aa, ko tiɲɛ na, k'u y'a fɔ ko kamalen b'i kɔ, k'u y'a fɔ n ɲɛna ko nka k'i tɔma ka fɛn dɔ bɛ yan, ko n bɛn'o d'i ma. O don de a ye nin kilisi in di ne ma, ko don dɔ la kɔmɔtigiw de taara k'u b'i tɔma minɛ. A ko i tɔma ye nin kilisi in kɛ, a fa nana ta ka bɔ jamana ka taa n'a ye.